Mali kɔnɔ sanji ka walankatali a yirɛla k'a fɔ ko o ye degun lase maa 700 ani maa 8 ma. An balimaw aw bisimila Malaktu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaru min b'an bolo ka da tulo kan o bɛ tali kɛ samiya ale kunnafoniw na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali ye jɛkulu dɔ sigi walasa ka se ka kasarakow ka olu kunbɛn ni ka fɛɛrɛ sɔrɔ u la teliya la fɛnɛ. O jɛkulu in de ye Comité interministériel de gestion des crises et des catastrophes. Kuma lasurunya la SECOGEC. Olu ka ɲɔgɔn dalajɛ laban kɔnɔna la ka kɛ ni juillet kalo tile 10 ye o ye a yɛrɛ k'a fɔ ko sanji ye kasara dɔw kɛ. O kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ko Bamako yɛrɛ la ko sanji ye walakatali ko siɲɛ 9 kɛ ni o ye cas d'inondation ye. Ko wa Mali yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ kɔnɔ ko sanpɛrɛn ye jigiko 3 kɛ. Ko fɔlɔ o kɛra Kaye, o kɔfɛ Kulikoro ale ni Sikaso. Ko fiɲɛkolonba dɔ fɛnɛ cira Kaye marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kunda. Wa so binw fɛnɛ u da sera o 4 ma 3 o kɛra Bamako kɔnɔna la 1 o kɛra Bajangara. Ko ni waleya minnu kɛlen filɛ nin a yirɛla k'a fɔ ko maa 10 ɲɔgɔnna olu bɔnɛla u ni na a ko ninnu senfɛ. O maa 10 na a yirɛla k'a fɔ ko 2 kɛra Kaye, 3 o kɛra Bamako, 3 kɛra Kiyeba, 2 o kɛra Bajangara. Ko wa o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ maa 700 ale ni maa 8 olu de bɛ degun kɔnɔna la ka sababu kɛ sanji ka walankatali ye. Mali jamana ɲɛmɔgɔ u ye u ka dusumakasa yirɛ ni ma degunnen ninnu na. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Mali jamana kelen bɛ ka fɛɛrɛ caman sigi sen kan walasa nin fitinɛwale ninnu u kɔlɔlɔ bɛ dɔgɔya. O fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ kɛla mun ye ka dɛmɛ don lakana tigilamɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Direction générale de la protection civile olu ka se ka u ka baara kɛ sanjiw ka nali kɔfɛ. O tɛmɛlen kɔfɛ mun ye fosedingɛ olu nɔgɔw labɔli ye ko o baaraw fɛnɛ kɛra. Wa so minnu jɔyɔrɔw fɛnɛ bɛnnen don jitɛmɛsiraw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la woyowayankɔ la o sow kun cili daminɛla ko o baara tɔw bɛna lase ale ni komanko fɛnɛ taw. Jamana ɲɛmɔgɔw u ma dan o fɛnɛ ma u tilala tuguni ka fura kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ka olu bila sigida kɛnɛyasobaw la Mali marabolo caman kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kaye, Sikaso, Segu ani Mopti. Walasa sanji o ni banakisɛ minnu bɛ na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɔnɔbolibanaw fo ka taa se koleraw ma ka se ka o bana ninnu furakɛ ka sɔrɔ a ma dankari kɛ mɔgɔw la. Wa marabolo kɔnɔna la ne ka dɛmɛ don kalanko olu ɲɛnabɔbagaw ma walasa cogoya min na sanji ninnu ka nali a kana se ka kɔlɔlɔ yɛlɛ kalanko la. Kunnafonidiw olu bɛ senna sira caman fɛ arajow fo ka taa se jabaraniw ma. Kunnafonidi sɛbɛnw fo ka taa se kunnafonidi sira wɛrɛw ma. Walasa ka dugudenw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya u kan ka waleya kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kɛ sanjinaw wagati. O hukumu kɔnɔna la waleya dɔw bɛ u bɛ olu ta kan segin kosɛbɛ. O fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye mun ye maa minnu bɛ yen ni u sigiyɔrɔ bɛnnen don jiboli siraw ma u ka o yɔrɔ ninnu bila. Ko sira minnu bɛ yen nɔ ni ji kɛlen bɛ ka u kuntunu fo ka taa se kari kɔnɔnaw ma ko mɔgɔw kɔni ka u kɔlɔsi o ji ninnu ladonni la. Wa mun ye jisigi yɔrɔw ye kɔrɔlen i n'a fɔ kɔkɔnɔlaw fo ka taa se jisigi yɔrɔ wɛrɛw ma. Ko mɔgɔw ka u farati o yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ. Ale nin fɛnɛ pont sanfɛ jɔli i bɛ mobili la a kɛra i bɛ sen na ko mɔgɔw ka u farati o waleya ninnu fɛnɛ la. Ale nin fɛnɛ maa caman kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni tɛ sanjiminɛlaw kɔni suguya bɔ ka dɔn ɲɔgɔn na. Sabula parasol ale ni parapluie olu kɔni tɛ kelen. Parasoli ninnu ka caya i bɛ taa sɔrɔ inox bɛ olu kunna ko maaw ka u kɔlɔsi o waati ninnu na sanna ɛriw la. Ko wa fɛnɛ ni san kɔni daminɛla ka i to fan o fan i k'i jija ka kundo yɔrɔ sɔrɔ i yɛrɛ la wa ka yirikɔrɔlaw ka olu ye k'u to yen pewu walasa samiya tɛmɛko ɲuman o bɛ se ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen ma. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u tulo kan ani jɛ a ka kulomajɔ la a k'an bɛn sanga wɛrɛ.